بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما أشرف لا تفيلا جبوه مو بلا جلين فون إسلامي كفولي هنو علاقة كيشينا كهنا كبركة ملاو تلا دل علاقة كأني أو بلا جلين أبو أني سوديالين سيجنا كنا أو كمنيونيا أو كجموكا كوكمكنا لا نوي دين باروي dine baro mi jemuka yana be wuli ka se karamo ma ani ka karamo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fununa bi anga jabarani ka an kelem ka an karamo do bismillah anga kenen kon nala no ye docteur Banzoumana Traoré ay aka kalawun damne an fe jamana en kono no ye Mali aya tara libi jamana ka aka kalan fan chaman keno ka soro ka ta ka kalan to kunce France ni ay doctorat restaurant doctorat mi talike arabukan kalani kan annabina ay bara chaman ke jamana en kon nala kernyala ay bara ke Tombouctou anga fen kor mararo mun men no anga gafe kor mun be mararo na ay bara ke o kon nala annabina je ka barke dina kuno fundola yana anga do anga barko no ame anga mawelle bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Docteur anga bi baro am feka barke fe ngame o hadamadiya ani dine ama fuma ko dine ani hadamadiya dine muy a joro me hadamadiya la anga bi baro be ko anga nyingale kum folere o dine re fe ngame alhamdulillah rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مفوليسي إيرا مفلو كيما شوين كنا لا كبركة داكوي الدين برامنا البي على كدمك على كسانكورتانيك دين يفوتشي وركولي كاجو نو هكلا أبوي أوجو بقولا الحمد لله وتمنكو في أمي حاجة تويني كأنكرام قوفي أنا هي فنان بوفي أي دمسني أمنا عند دو فمنا وربافو وما أوتيت من العلم إلا قليلا donc fem babolo fitin dron hedo donc ala yangaris ko fitin nimna amna ndado la ka blasira like haka hakil na jigike sino anta fuka me mo kala mais amna mo blasira parce que fendo do ambu donga koro bandu sukuna o ba kila me ko dola hakil be pawkuna ya amna hakil na jigike o ya fo gak madam la kanga bi wala na be jina teke ani dine yani fen fla yambulo ankele no ko bonyo kona mais am ko bonyo kona fili kona la ningo ko misali adi masisa e ka foko wari nyakele wari ka takiba anya akoni nye bonyo kona yaro ko gele donc dine ni hadama da bitine bon yana pour que am se ko famo dine e ka question re dine re munye non ya dine e fenye femini adira hadama duma abe kuma ujuka abe kuma ukalima da femununa ulimane ya femununa ubi bato kechukomina ubi hadama dia on kechukomina ure cheu ure dama uche oni mgora uche ali uni baka unche dine rebe kuma ni fembela jelenka ali rebina abe valeur dama ka fo nini tabulu dine nana ode kama o teslamé dine doron dine o dine na bora Allah Taala fe o nana yasa ka se ka hadamadiyan glan parce que un dantan fondori na fo ala ka dantan fendo mais ala e farku do différence do dantan fendo no wonche o munye o yi an haklina ala hakli danwa on be miri on be tashi o tashi konala an miri ya on yere blakata yorojan an miri sangolo inglana chukudi dukule indana chukudi jibe woyo dugolo ka akera chukudi ne re akea ne famake ne koromake ne nana sore ulufuna nana sore meni jeni ka baraye ama ire ninka me o yini ngalla ikado ngafo jabi tambulo jinne bina jabi da on masisa dine bina jabi dam est-ce que aramade baka ni ngali ke fabita deseyro dola atado abita yoro mena bile donc a deseli dine rebina kana jabi takadama awo ibika ni ngali mka kan o ka jabi fleni e ka don mami e raddan ori en bara en bela jenike ori sangolo dan ori dukolo dan ibika le muini ale ribe fembe la jelen sanfe ere ba donc afo ere manike iba do ko feno ya ke fem fanga ka bona obetay o fenye jini
a bɛ na f'i ɲɛna ko o fɛn ye Alahu Taala de ye. Donc o yɔrɔ la an bɛ jaabi sɔrɔ. O jaabi fana sɔrɔtɔ la i ka dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ ka da ususu dɔw de kan, an b'a fɔ fondement dɔw de kan. O ye k'a fɔ diinɛ o diinɛ n'a nana i b'a sɔrɔ fɛn damadɔ bɛ yen o kan ka sɔrɔ a la. Fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye? Mɔgɔ dɔ de bɛ na ni diinɛ in ye. Ala b'o suganti anw cɛ la ka diinɛ in ta k'a d'o ma o kana diinɛ in fɔ an ɲɛna. O ye fɛn fɔlɔ ye. A filanan ye jumɛn ye? I b'a sɔrɔ diinɛ in ni tɔgɔ dɔ de bɛ na. Masihiya diinɛ bɛ yen, Yahudiya bɛ yen, kerecɛnya bɛ yen, silamɛya bɛ yen. Donc an y'a jateminɛ k'a fɔ o diinɛ ba naani min n'an y'a fɔ sisan o ye diinɛ minnu n'u bɔra Alahu Taala yɔrɔ. Mais tellement que hadamaden yɛrɛ mago bɛ diinɛ na dugukolo kɔ kan, hadamaden yɛrɛ mago bɛ fɛn na fɛn min bɛ a ka baaraw sira don a kɔrɔ k'a bilasira n'a jɔrɔ la jɔrɔ min b'a la cogo di, n'a hamina hami min b'a la cogo di. Hadamadenw ye diinɛ dɔw créé u yɛrɛ dugukolo kan parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ b'a la. An bɛ se ka budaya ta o la o b'o kɔnɔna la, an bɛ se ka hinduisme ta o la olu b'o kɔnɔna la. Donc o ye hadamadenw yɛrɛ sigi diinɛ mun da u yɛrɛ ye parce que u b'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn o fɛn na ni fɛn t'an kɔfɛ an bɛ dalen bɛ fɛn min na an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ se ka e fɛ k'an ka diɲɛlatigɛ kan a b'an bilasira, a bɛ se k'an ka diɲɛlatigɛ contrôler, i ka dɔn an ka baara foyi tɛ ɲɛ. Donc o de y'a to hadamadenw yɛrɛ wulila ka taa diinɛ ɲini, yɔrɔ to dɔw ye diinɛ créé u yɛrɛ de kɔrɔ. Mais Ala ye diinɛ ba naani min jigin ka d'an kan o ye Yahudiya, kerecɛnya ani silamɛya. O kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ fɛn sabanan ye jumɛn ye? An ko mɔgɔ de bɛ na n'a ye, tɔgɔ b'a la. A sabanan ye jumɛn ye? I ka dɔn k'a fɔ n'a nana i b'a sɔrɔ référence dɔ de bɛ kɛ diinɛ in na. Référence de bɛ diinɛ in na. O ye diinɛw bɛɛ la i b'a sɔrɔ kitabu sanuman bɛ diinɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na. Mun min na diinɛ principe diinɛ kan ka taa cogo min na a bɛ kuma na anw dusukun ye cogo min na, a bɛ kuma na hakili ye, a b'an bilasira. O fɛnw bɛɛ sɛbɛnnen bɛ ka bila diinɛ ka kitabu de kɔnɔ. O ye diinɛ sinsinna sabanan ye. A naaninan n'a laban ye jumɛn ye? Diinɛ o diinɛ n'a nana i b'a sɔrɔ a bɛna kan dɔ de la. A bɛna kan min na o kan in fɛnɛ a bɛ kɛ ka taa wagati de kan, ka da zurufu dɔ de kan, condition dɔ de kan. I y'a faamu? Diinɛ min o kɔnɔna la. Ni exemple ta silamɛya kan a nana ka na jigin arabukan na. O t'a dɔn k'a fɔ ko a fɔ ko diinɛ nana arabu kama, diinɛ mana arabu kama, mais condition dɔ de y'a to a nana arabukan na. Ala de b'o dɔn, an tɛ se k'a fɔ k'an m'o bɛɛ ɲini k'o dɔn. Mais est ce que a bɛ kan min na a n'a bɛ fɛn fɔ a tɛ kuma anw fɛ wa? An t'an niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ, an m'an niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ, an m'an niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ. I y'a faamu? Donc n'i ye nin fɛn naani ta i b'a sɔrɔ ni ne kelen ka diinɛ bɛɛ lajɛlen caractériser. Mɔgɔ min bɛna fɔ an ɲɛna n'o ye Ala ka sugantili an cɛla, tɔgɔ min bɛ d'a ma, a bɛ kitabu min bɛ k'a bolo a n'a bɛ fɔ kan min na. I y'a faamu? Donc n'an ye nin lajɛ an b'a ye k'a fɔ nin nana hadamadenw yɛrɛ de kama, nin nana hadamadenw yɛrɛ de kama. An tɛ se k'a fɔ k'an bɛ an ka hadamadenya k'a fara ka bɔ a la. N bɛ misali kelen d'i ma. Ni Ala y'i garisɛgɛ den na bi i hakili bɛ jigin nin fɔlɔ la ko n k'a kundi ka tɔgɔ ɲuman d'a ma. Den nin b'o baara k'i ye, n'i taara kerecɛn kunda o b'a fɔ an ka taa n'a ye église la k'a baptiser, den bɛ taa kalifa Ala ma ye. N'an taara silamɛ kunda o b'a f'i ɲɛna an ka taa alimami fɛ yen, ou an ka alimami wele u ka na kɔnɔ tɔgɔ a kundi ka tɔgɔ d'a la. I b'i ka diɲɛlatigɛ daminɛ n'o baara ye. N'i bɛ muso furu don min na, parce que étape saba de bɛ hadamaden ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ la, a bɛ yɛlɛma don i ka ko la. Étape fɔlɔ ye i bɛna diɲɛ kɔnɔ don min na a bɛ yɛlɛma don hadamaden ka ko la. A bɛ yɛlɛma filanan min don i ka ko la don min na i bɛ muso ta, i bɛ so jɔ, yɛlɛma bɛ don i ka hadamadenya kɔnɔna la. Sabanan don min na i bɛ bɔ diɲɛ in kɔnɔ ka taa, i kun bɛ yen i tɛ yen bilen, i kun tɛ i nana i bɛ ka diɲɛ baara kɛ, i nana i bɛ taa fɛnɛ.
donc ite saba o de be yɛlɛma don hadamaden ka diinɛ kɔnɔna la hadamadenya kɔnɔna la donc o saba n'i y'a jateminɛ a si tɛ taa diinɛ baara kɔ donc an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ diinɛ bɔ an ka baara la cogo di a ma nɔgɔ donc o de y'a to silamɛya nana ka na kuma an fɛ a nana a mana an tɔɔrɔ a nana pour que an bɛ se ka an ka hadamadenya dilan cogo min na i y'a faamu an ka silamɛya diinɛ ta komi an yɛrɛ b'o hukumu kɔnɔna la a nana parce que an mago b'a la a ka jateminɛ ni an bɛ avion kɔnɔ sanfɛ avion ka to sanfɛ ka to ka bali ka chute dɔ kɛ bɛɛ bɛ kule mɔgɔw bɛ kan o kan fɔ bɛɛ bɛ ala de fɔ i ka kan na ala yɛrɛ y'o misali d'an ye kuranɛ kɔnɔ a ko ni gɛlɛya ye hadamadenw sɔrɔ i b'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ n'ale ala ma mais wa iza azakahum n'a y'u sɔn nɛɛma dɔɔni na dɔrɔn fa iza hum yushrikuna k'u bɛ taa dɔ fara ale kan ala y'o misali d'an ma kuranɛ kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ an ka fɛn fɛn na an mago bɛ diinɛ la automatiquement n'an kamana ganna an bɛ ɲɛsin diinɛ yɛrɛ de ma donc n'an ko k'an bɛ baara wɛrɛ kɛ an ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la ka diinɛ senbɔ la an bɛ bila fili la. an y'a faamu ka kuma kɔnɔna la diinɛ ye fɛn min ye ani jɔyɔrɔ min bɛ diinɛ la hadamadenya yɛrɛ la ɲɛnɛmaya yɛrɛ la an ye o faamu ka kuma kɔnɔna la sisan an bɛ diinɛ min na an bɛ ka baara kɛ ni min ye anw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye silamɛya diinɛ e ni ne bɛɛ b'o de la an lamɛnbagaw caman bɛ silamɛya diinɛ la silamɛya i y'a yira ka kuma kɔnɔ i ko diinɛ o diinɛ bɛ na i ko fondement dɔ de b'a la n'o ye usulu ye a jɔlen don fɛn minnu kan silamɛya diinɛ ale jɔlen bɛ fɛn jumɛn o ye usulu jumɛn bɛ silamɛya diinɛ la. alhamdulilayi silamɛ bɛɛ kan k'a ɲini ka nin dɔn n b'a fɔ n ka baroda caman na n ko silamɛya an kɛlen don k'a ta k'a kɛ tiɲɛ ye silamɛya man ka kɛ tiɲɛ ye dɛ karisa n nana sɔrɔ n fa ye silamɛ ye a ye n tɔgɔ da muhamadu a ye n tɔgɔ da ibrahim donc n bɛ continuer silamɛya fɛ non an kan ka bɔ hukumu kɔnɔna la hadamaden kan ka miiri ala la k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen ka danganiya n'a ye i kelen n'a cɛ tiɲɛ t'o la fa y'i bilasira kan o ye fa ka baara ye ba y'i bilasira kan o ye ba ka baara ye mais i yɛrɛ ka hadamadenya kɔnɔna la don dɔw la f'i ka jɔ de ne fa ye ne bila nin sira in kan ne ba ye ne bila nin sira in kan ne yɛrɛ bɛ mun faamu nin sira in na mun de don ne yɛrɛ b'a ɲini k'a dɔn cogo di bɛɛ kan ka nin baara kɛ n'an m'o baara kɛ o baara de b'a to an bɛna se usulu ninnu ma parce que n'i y'anw ɲininka bi hali karamɔgɔ caman n'a fɔ ko silamɛya jɔsen ye joli ye o b'a f'i ɲɛna ko 5 don arkanul islam 5 shahadatu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah إقام الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. نعم. ni ka dɔn k'a fɔ an ye kuma fankelen d'u ma ka fankelen to yen i y'a faamu n'an bɛ usulu fɔ mɔgɔw ɲɛna n'a ye ala kɛra ka hadisa dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam o y'a sɔrɔ n'a ka sahabaw sigilen don jibirila nana a ma a nana i yɛlɛma k'i kɛ sawura hadisa in a bɛ musilimu kɔnɔ mɔgɔ caman b'a dɔn a bɛna ala kɛra ɲininka sallallahu alaihi wasallam ma huwa al-islam ni ala kɛra jaabi a ko sadaqta mɔgɔw kabakɔyara la a ye nin fɛn in bɛɛ fɔ ka taa fo a taalen kɔ kuma min na o ye ala kɛra ɲininka an dabali banna dɛ a bɛ nin ɲininka a bɛ cɛ fɔ a ko awɔ ko nin kun ye jibirila de ye a nana aw ma a bɛ fɛ k'a ladɔnniya aw ka diinɛ la n'an ye hadisa in ta ka analyser an bɛna usulu 3 sɔrɔ a kɔnɔ n'o ye fondement 3 ye ne yɛrɛ kuma ne b'a fɔ ko ni diinɛ kɛra yirisun ye ni silamɛ diinɛ kɛra yirisun ye an bɛ bolo 3 bɔ a la bolo 3 fɔlɔ ye jumɛn ye o ye limaniya ye bon n'an ko limaniya a ka bon i ka limaniya ala la i ka da kira la arkanul islam 6 arkanul imanu 6 olu b'o kana i ka dan k'a fɔ saya min n'an b'a fɔ ko tiɲɛ don wa saya kɔfɛ ko kunu fɛnɛ bɛ yen donc ni nin ye diinɛ guloma fɔlɔ yɛrɛ ye n'o an bɛ limaniya ko minnu na ni nin bɛɛ ma sɔrɔ i la ka diinɛ ma dafa par exemple silamɛ dɔ k'a fɔ k'ale ma da isa la alayhi salam abu ma da musa la
ou bien amada Ibrahim la nga silamɛya man ɲɛ donc o ye diinɛ asulu fɔlɔ ye ka limaniya. n'an bɔra limaniya hukumu kɔnɔna la jumɛn de bɛna o kɔnɔ o kɔfɛ n'o ye asulu filanan ye o ye bato ye. bato de bɛ da o kan donc a ye bato symboliser ni mun ye ko el islam ni ye silamɛya yɛrɛ ta arabukan na a tɔgɔ de ye ko ka i kolon ala ye. i m'a ye a bɛ fɔ karisa bɛ ka karisa labato o kɔrɔ de karisa kolonnen don karisa ye. donc silamɛya a ye o kɔrɔ k'o ye an bɛ kolo ala ye. n'an bɛ kolo ala ye ala ye sira dɔw de fɔ an ɲɛna k'an ka taa olu fɛ o b'a to an ni ale bɛ munajatu kɛ an n'ale bɛ se ɲɔgɔn ma an bɛ a ka nɛɛmaw dɔ a ye. seli b'o la ala ko k'an ka seli farida 5 tile kɔnɔ mais munna a ye fajiri kɛ 2 ye ne b'o dɔn. munna a ye seli fana kɛ 4 ye munna a ye fitiri kɛ 3 ye o bɔra ale yɛrɛ ala la. donc ne kan ka limaniya ka da o la k'a fɔ ala ye mun kɛ o de kan kan ne tɛna fɔ komi justification foyi d'o la. ni m'a ye a bɛ na segin ka taa an ye guloma fɔlɔ min fɔ bolofara fɔlɔ min fɔ a bɛ na segin ka taa limaniya ma. a ko k'an ka sun kalo 1 munna a m'a fɔ kalo 2 munna a m'a fɔ tile 15 non a bɛ na segin ka taa limaniya ma. n bɛ ka bato kɛ mais bato in gulonnen bɛ limaniya de la a gulonnen b'o la. donc n'an ye o arkanul islam kamsan ta ka na sisan an b'a sɔrɔ a bɛɛ gulonnen bɛ fɔlɔ in de la n'o ye limaniya ye. ne sɔnna n kelen bɛ n ka so kɔnɔ n kelen bɛ n ka biro kɔnɔ n ji ta ka min jeni bɔra kalama mɔgɔ si ma bɔ kalama mais limaniya min bɛ n na k'a fɔ ala de ko n k'a kɛ k'a bɛ n sara n'a ye o de b'a to n b'a kɛ. n bɛ nafolo ɲini n b'a don avion bila n bɛ taa hiji n bɛ taa so dɔ de lajɛ so caman tɛ yan munna n wulila ka taa ni sɛgɛrɛ limaniya de don k'a fɔ jɔyɔrɔ de b'a la n ka diinɛ kɔnɔna la. donc n'an y'o ta n'an ye sun exemple ta ani hiji exemple ta o b'an bila ka taa se jeli bolofara 3nan ma ni jibirila ye fɔ ala kira ɲɛna a y'a ɲininka o la ko ma huwa al ihsan. ihsanu bɛ wulili kɛ ka na jogo de ma an ta'buda allaha ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. so misali b'o la e bɛ wari min ɲini ka taa n'a ye hiji la a fɔra wari nɔgɔlen kana taa e kelen de b'a dɔn i ye wari in sɔrɔ cogo min na i y'a bɔ yɔrɔ min na n'i y'i kariyalen ka don pied la ka taa i b'a dɔn k'a ka sanu sinon i b'a dɔn k'a fɔ n'i taara i ka baara bɛna kɛ fu y'i bolo. donc n'an ye diinul islami ta a bɛ nin fɛn 3 in de fɔ an ɲɛna mais bi an ye mun kɔlɔsi fɔlɔ in an y'o to yen 3nan in an y'o to yen an kɛlen don k'an gulon 2nan in na o de to an ka limaniyaw ka dɔgɔ o de to an ma jogo filɛ fɛn ye bilen baara tɛ ka kɛ ni jogo ye. an bɛ kuranɛ ta n'an ye baara kura sɔrɔ ka na kuranɛ kɛ ko ala k'an ka baara jidi mais kuranɛ bɛ mun fɔ yen na baara ko in na contrat bɛ yen i kan ka contrat exécuter cogo jumɛn na i ka pari ye jumɛn ye baarakɛyɔrɔ ka pari ye jumɛn ye ni conflit donna ni ɲɔgɔn cɛ a b'a dilan cogo di e ye mun k'o la a ko baara bɛ daminɛ nin na a bɛ ban nin heure la e ye mun k'o la donc f'an k'o yɔrɔ jateminɛ bi yɛrɛ surtout n'i bɛ foroba baara yɛrɛ la ayi ne ka nafolo tɛ foroba nafolo de don n ko alakira sallallahu alaihi wa sallam ko hubbul watani min al iman o tɛ appel kɛ ka taa guloma fura in ma k'a fɔ k'i ka k'i ka jamana fɛ k'o ye limaniya dɔ ye fasoden ɲumanya ka jamana ka bien gérer ka ɲɛ ka jamana ka fɛnw gérer ka ɲɛ o ye jamana ɲumanya dɔ ye o bɛɛ ye diinɛ baara dɔ ye ka service kɔnɔna la ka baara kɛ ka ɲɛ ka faso ka intérêt défend o bɛɛ i bɛ sara a la wa n'i ye kojugu kɛ fɛnɛ ala b'i nɔ minɛ a la parce que e ko k'e dara ale la a ye sira dɔ de d'i kɔrɔ n'i y'a mɛn sariya ye kɔrɔ de ko sira i y'a faamu
a y'o de du i kɔrɔ k'i ka baara kɛ o cogo la ni e ma baara kɛ o cogo la e dun ko k'i ba ale kɔ n bɛ karisa fɛ mɛ n t'a ka kɛwale fɛ n t'a ka kuma fɛ a ma ɲɛ dɛ t'a fɛ donc an b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna bon mun de bɛ se ka to an bɛ se ka nin fɛn ninnu faamu fo an k'an don cogo dɔ diinɛ la an k'an bon an ka diinɛ baara cogo dɔn komi n y'a fɔ n ka kuma dɔn an kana don diinɛ la ni tiɲɛ ye mais an ka diinɛ ɲini k'a dɔn o de b'an ni an balima diinɛ wɛrɛ mɔgɔw cɛ ni exemple ta ka d'i ma chrétien i b'a sɔrɔ dɔ b'a ka kalan bɛɛ kɛ a bɛ kɛ ingénieur ye mais a ka chrétien diinɛ a b'a kalan a b'a dɔn mais anw silamɛw an bɛ kalan bɛɛ kɛ an bɛ an ka diinɛ bila kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kan ka i ka diinɛ i bɛ fɛn min kan i kan k'o ɲini k'o dɔn o dama ka kan bɛɛ lajɛlen diinɛ bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ baro in nafa ka bon an ka waati nacogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo nin wele kan laban jumɛn b'i bolo an ka ani ka dugawu kɛ an filɛbagaw ye ayiwa alhamdulillah i y'a fɔ cogo min na kuma in a ka don fo mɔgɔw ka se k'a faamu ne bɛ se ka fɛn min fɔ silamɛden bɛɛ lajɛlen ɲɛna o ye k'an ka diinɛ in daminɛ ni kumakan fɔlɔ min ye o ye ikra n'an ma diinɛ in kalan k'a dɔn an bɛ to fili caman na dɛ ne ma fɔ mɔgɔw kana an lamɛn ne ma fɔ mɔgɔw kana an lajɛ mais an bɛ fɛn fɛn fɔ yan bi moyen b'u bolo ka se ka taa bɛɛ vérifier parce que an bɛna mun fɔ o ye killa min alkalil o ye fitinin dɔrɔn de ye a fitinin min b'an bolo an fana bɛna fitinin dɔrɔn de fɔ o la mais bi dɔnni walakantalen don dɔnni bɛ fan bɛɛ fɛ munna an tɛ wagati d'an yɛrɛ ma ka se ka diinɛ ɲɛdɔn ne ye pour que ka se ka se doctorat ma i bɛ san 12 kalan kɛ ka tila ka san 7 kalan kɛ ka fara a kan pour être médecin mais ni mɔgɔ m'o kalan kɛ o n'o tigi nana k'a bɛ injection k'e la n kɔrɔ i bɛ sɔn a ma i tɛ sɔn donc o b'a yira k'a fɔ n'an ko k'an bɛ don diinɛ in na k'an ma baara kɛ f'an ka kalan k'a dɔn sinon diinɛ in t'an nafa diinɛ in t'an nafa k'a dɔn n'i y'a ye gɛlɛya caman bɛ jamana in kɔnɔ bi parce que diinɛ in ma faamu ni diinɛ faamura bɛɛ k'a dɔn an mago tɛ ka taa polisi la an mago tɛ ka taa gendarmerie la an mago tɛ juge la bɛɛ i dɔnmiiriw i conscience b'i guider i bɛ hadamadenw gasi sigi i bɛ hadamadenw ka bonya kɛ donc ne b'o lawale ka laban min fɔ mɔgɔw ɲɛna an kana diinɛ minɛ ten k'a fɔ ko an ye diinɛ la ten bamananw ko ten tɛ ko dilan an ka diinɛ in an ka ɲini k'a dɔn an ka diinɛ an ka kalan n'o kɛra an bɛ bɔ dibi la ayiwa اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين اللهم ربنا اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ربنا اعنا على شكرك وذكرك وحسن عبادتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أنكرمو بانسما تراوري دابورا كسي ولا نما من نفقا بون كسبه دين اني هدمديا diinɛ ye fɛn min ye a bɔra k'o ɲɛfɔ an ɲɛna o ye relation bɛ hadamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani hadamadenw n'u danbaga ni ɲɔgɔn cɛ donc hadamadenya tɛ ɲa diinɛ kɔ hali ni diinɛ tun ma bɔ sanfɛ ka na hadamaden tun bɛ diinɛ dɔ créer a yɛrɛ o t'a bali ala ye diinɛ jigin ka na nka hali o n'a ta bɛnna tellement que hadamaden mago bɛ diinɛ fo hadamaden yɛrɛ dɔw ye dɔw créer u yɛrɛ silamɛya fana min ni an b'a la o jɔlen bɛ fɛnba saba minnu kan a da sera olu ma n'o ye limaniya silamɛya ani jogo n'o ye al-ihsan ye a dabɔra ka se olu ma wele kan laban kɛra ka maaw su ka taa u ka diinɛ kalanni na ani u ka diinɛ ɲɛɲini na an b'aw hakili jigin an tun y'a fɔ kuma daminɛ k'a fɔ an karamɔgɔ docteur Banzuma Traoré doctorat b'a bolo arabukan kalan na a y'a ka kalanw daminɛ an fɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ a ye waati kɛ kalan na Libi a taara ka doctorat kɛ Faransi arabukan kalan hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ ye baara kɛ fana Tombouctou an ka gafe kɔrɔw silamɛya gafe kɔrɔw bɛ mara yɔrɔ min na olu bɛ lasago yɔrɔ min na a ye baara kɛ o kɔnɔna la kosɛbɛ an bɛ segin ka a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la ani ka na ni walanda nafama in di ani an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ an n'a ye dɔɔni min ala ka jidi a bɛ baara min na ala k'a ɲɛ bolo ala ka bolo mɛn ala
an bɛ Alahu taala deli an n'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigida wɛrɛw la ni Alahu taala sɔnna ma. Inshallah. An bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ aw ka waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي